Donc an bɛ bɛɛ fo, an bɛ malidenw bɛɛ fo, an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi, ala ka jamana ka hɛrɛ d'a ma. An ka laɲini ye min ye jamana ka taa ɲɛ, ala ka jamana taa ɲɛ, ala ka san caman jira an na hɛrɛ la, ala ka san caman jira an na baden fana na. Minnu kɔnna an ma, ala ka yafaw bɛɛ ma, ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don makɔnɔ. Donc an ye collectif des syndicats du CHU du Point G. Point G baarakɛlaw ka syndicats ka collectif de ye. An kun ye kalo 29 tɛmɛnen, an kun ye gafe ci an ka faamaw ma k'a fɔ ko laɲini t'an b'an bolo minnu ye an ka haminakow ye, u ko o ɲɛnɛbɔ. Nin y'a tile 14 ye, sini a bɛ kɛ tile 15 ye, u ma a fɔ an ye mun b'u hakilila la, u m'an wele, u ma u hakilina fana d'an ma. Sariya y'a fɔ ko ni an ye gafe ci u ma k'a fɔ k'an bɛ baara bila boloda, tile 15 b'u bolo pour que u ka an wele, an ka kumasigi kɛ. U m'an wele. An mɔgɔ 2 de y'a signé, mais an mɔgɔ 2 si ma wele. Donc o ye k'a jira k'a fɔ an ka hakilina ninnu ou bien an ka hami o t'olu ka hami ye. Donc laɲini fɔlɔ ye min ye, o ye an ka secrétaire général o y'a bɔ an fɛ yan k'an to grève la, ka sariya sɔsɔ kɛ siɲɛ 2 ka taa n'a ye gouvernorat du district de Bamako la. Hali bi a bɛ so, a tɛ ka se k'a ka baara kɛ yan, a tɛ ka se ka baara kɛ gouvernorat fana na. Laɲini filanan ye min ye, o ye directeur n'an ye grève kɛ tuma o tuma a bɛ bagabagaliw kɛ, ou bien a bɛ mɔgɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn, mɔgɔ minnu n'u b'an nɔfɛ ka sɔrɔ ka gafe ci u ma, mun ye demande d'explication ye, k'a sɔrɔ kun t'a la, ju t'a la. Donc an ko ko ka dabila. Laɲini sabanan, an ka prime de garde n'an ka ristournes minnu kun kan ka di avril tɛmɛnen kalo tile 5 ani a tile 10 fo k'a se ni mois de juillet nin ma, dɔw ta kun ma di. Donc an kɛlen ka wuli ka jɔ de kɛ, u ye dɔw ta di, nka hali bi ristournes ninnu tɔ b'a la hali bi. Donc an ko ka di anw ma. Laɲini 4nan o ye an ka dɔgɔtɔrɔso ko minɛnw dira, minɛn dɔw dira, o ye tiɲɛ ye, nka n'i ye minɛn di, i m'a baarakɛ minɛn di, a tɛ foyi ɲɛ. O de la caman i bɛ taa radio la, a bɛ fɔ ko radio film bannen don. I bɛ taa laboratoire la, a bɛ f'i ye ko laboratoire ko fɛn min kan ka kɛ ka analyse kɛ k'o bannen de don. Donc an ko o tɛ se ka ɲɛ, an ye baarakɛlaw ye, an mago bɛ baarakɛminɛnw na, an mago b'a la, an mago jɔra olu fɛn fitinin ninnu na tuma o tuma, a ka kɛ an ka banabaatɔw b'a sɔrɔ. Wa fana n'i donna Point G kɔnɔ bi, yɔrɔw a saniyalen tɛ. Aw bɛ se ka maa o maa n'a nana Point G, i bɛ fili Point G ma. Point G mun n'a kun ye an ka dɔgɔtɔrɔsoba ye, ni bɛɛ kun bɛ ɲɛsin Point G de ma n'a kun gɛlɛyara, bi Point G nɔgɔlen don fo ka taa dama tɛmɛ. Ɲinɛw, wuluw ani bagan misɛnnin wɛrɛw, i b'olu de ye an ka kɛnɛdaw la. A tɛ furan. Hali ni mɔgɔ min taara bi, i b'a ye a bɛ komi yɔrɔ de don mun ye tile joli kɛ a ma furan. Laɲini wɛrɛ bɛ yen, wagati la u kun ko mɔgɔw ka u ka wariw fara ɲɔgɔn kan. Donc an bɛ to ka wari minnu tilan kalo 3 o kalo 3, mɔgɔw y'a kɛ cotisation ye pour que terrain ka d'u ma. I y'a faamu, mɔgɔ caman donna o ko la. Terrain hali bi dɔw tanyana u m'u ka terrain sɔrɔ, dɔw taara retraite la u m'u ka terrain sɔrɔ. Hali bi kan jɔlen kelen a ma fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko wari taara yɔrɔ min na, terrain taara yɔrɔ min na, hali bi an t'a dɔn. Wa fana gafew y'a fɔ ko directeur n'a b'a ka baara kɛ tuma o tuma, mɔgɔ dɔw bɛ yen n'o ye chef de service ninnu, olu ka kulu bɛ yen, a ka sigi n'olu ye, ou bien a kulu hakilina ɲininkali kɛ. Kulu wɛrɛw bɛ yen, a kulu fana hakilina ɲininkaliw kɛ yana a k'a ka kɛwalew kɛ. Mais hali bi a bɛ dɔw kɛ k'a sɔrɔ a m'u wele, wa n'a y'u wele n'u y'u hakilina mun d'a ma, a t'a tɛmɛ o sira fɛ, a b'a kɛ a yɛrɛ kelen ta ye. Donc depuis san 3 san 4 sisan Point G b'o yɔli de la. Appareil ko, mɔgɔ ko,
baarakɛlaw yɛrɛ bi n'i ye congé ta bénévole minnu n'u bɛ na dɔrɔn ka dɛmɛ kɛ olu bɛ ɲini ka caya ni hali minnu talen don baara la bon n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye baara tɛ kɛ ka tilen parce que ni i talen tɛ baara la e kɔni nana dɛmɛ dɔrɔn de kɛ e dun bɛ taa seginw kɛ musakaw b'i bolo donc o bɛ ko caman kɛ an ka servicew la o bɛ baara kɛcogo jugu caman kɛ an ka servicew la an ko yanni o ka kɛ ni mago de b'u la mɔgɔw k'u ta u k'u ka baara kɛ normal u ka sara normal donc o gɛlɛya ninnu b'an kan an ye gafe bila ka taa siɲɛ caman an ye nin wulikajɔ ninnu daminɛ depuis mois de juillet tɛmɛnen nin bɛna ɲini ka kɛ san 1 ye fɔkoɲɔgɔn 1 a kɛra an ni ministre ka ciden dɔ bolo u ye lahidu 3 ta an ye k'an ka secrétaire général k'a bɛ segin ka na u y'a papier yɛrɛ signé k'u bɛna numéro k'a la o dugusajɛ hali bi an ma o kibaruya sɔrɔ donc an kɔni b'a fɔ mɔgɔw ye grève ko nin an dɛsɛlen de b'a kɛ an y'an damakasi kɛ radio la an y'an damakasi kɛ journaux la an y'an damakasiw kɛ yɔrɔ bɛɛ pour que an ka lamɛn an ma lamɛn bon ni cogoya wɛrɛ dun t'an bolo grève nin kɔ a tɛna ɲɛ f'an ka grève kɛ donc sini tubabukalo tile 14 ani tubabukalo sinikɛnɛ tubabukalo tile 15 congé baara tɛ kɛ k'a bila ko an ka hakɛw u m'a d'an ma hali sini hali su in na n'u y'an wele n'u ko k'an ka na an ka hakɛ ka d'an ma ni hakɛ dira an bɛ baara daminɛ mais ni hakɛ ma di an tɛna baara kɛ parce que n'i y'a mɛn k'an ye baara kɛ bɛ an ka hakɛ fana de sɔrɔ la an y'an ka hakɛ muɲu kosɛbɛ yan'a ka se bi ma wa ni jumadon fana n'a ma ɲɛnabɔ bɛ araba nata n'o ye tubabukalo tile 20 ani tubabukalo tile 21 ani 22 an ye baara bila wɛrɛ fana boloda bon mais an kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ an b'a ɲini directeur fɛ maa o maa n'a bɛ se ka na nin ko in kuma fɔ u ka na an ka sigi ka kuma kɛ pour que nin grève in a ka bɔ a ma i y'a faamu donc nin kun ye kuma ye an kun bɛ fɛ k'a lase mɔgɔw ma ni hali bi n'u m'an lamɛn an bɛ tile 4 baarabila kɛ nin bɛɛ ye an tɛ fɛ ka baarabila pewu pewu kɛ n'o fana ma ɲɛnabɔ baarabila pewu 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 o de bolodalen don an fɛ an ka laɲini tɛ dɛ nka an diyagoyalen don k'a kɛ an b'a ɲini jama fɛ u ka dɛmɛ an fɛ parce que an ni olu de ye taamaɲɔgɔnw ye parce que an ye olu ka dɔgɔtɔrɔw ye olu ye an ka banabaatɔw ye an bɛ min ɲini olu fana b'o de ɲini baara ka kɛ ka ɲɛ u ka kɛnɛya ka sabati bɛɛ k'a ka hakɛ sɔrɔ donc nin kun ye welewelekan ye an kun bɛ fɛ ka mun kɛ congé dɔgɔtɔrɔso la yan bi donc hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi wa sallam